hotep manen do fodde go e ko fo ka awole mando ka kamako fo an karamo ba karamenta ale be nyakora e ka foli sama ka foli ale ka foli yele sanfɛ ka ɲɛse foli lase sanfɛmɔgɔ bɛɛ ma ka kulo maakɔrɔ fo ka kulo karamɔgɔw fo ka an ka cɛbaw ni an ka musobaw fo ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka lase n yɛrɛ kalanden ɲɔgɔn ma ko an b'a fɛ ka bɔ bi ka juma bɛlɛna juma kutuba sirindo bɛlɛna vendredi discours an b'a fɛ ka dɔɔni fɔ a la hali n'a y'a sɔrɔ ko bi kutuba yɛlɛmɛ ko b'a la dɔɔni o la ka bɛɛ fo ko bɛɛ n'i tɔgɔ bɛɛ n'i jamu k'aw ka kalannen don Bala Jara o la an b'a fɛ ka bi baro boli kusaya de kan ni o ye laïcité ye tuma min na an bɛ kanbɛn min kɔnɔ n'o ye République du Mali ye o kanbɛn in kɔnɔna na ni ko in de bɛ sen na kosɛbɛ dɔw ko jamana sigikan n'o ye jamana constitution ye kurunduba ko ka kusaya don a kɔnɔ dɔw kɛ k'o bɔ a kɔnɔ o sɔsɔli kɔni banna bawo a donna a kɔnɔ ka ban ko nka ko ka kala ta awɔ walima ayi n'i bɛ kusaya fɛ n'o ye laïcité ye k'i ka awɔ ta n'i yɛrɛ tɛ laïcité fɛ n'o ye kusaya ye k'i ka ayi ta o kalafili bolodalen don faso Maliba kɔnɔna na o kumana an b'a fɛ ka kuma dɔɔni o kan bi bɛlɛna b'a fɛ ka boli o kan aw ka kalanden bolo ni o ye Bala Jara ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ koɲuman dɔn ko hɔtɛp ayiwa kamakaw wangara bɔnsɔnw k'aw fo ka waleɲuman dɔn kɔ ni ko ka kamaka bɛɛ lajɛlen fo ka ko bɛɛ ni ko ko an bɛ mɔɔ de nɔ na n'an ko an bɛ mɔɔ nɔ na olu ye baara kɛ ni yiridɔya de ye ni hakili ka sebaya ye ka baara kɛ ni wɛnɛtigiya ye ka baara kɛ ni kodɔn ye ka baara kɛ ni tilennenya ye ko anw tilen na ko n'an ko k'an b'olu nɔ na ko fɔ an yɛrɛ k'o sira kelen de ta wa ko an ka nangarabaya dɔɔni fara an ta kan an ka maakɔrɔw b'a fɔ ten ko ni tile ni donkɔrɔni bala yɛlɛli bɛnna k'i ka tɛlɛ don a la i k'i sigi a kan karafe don a la i ka tɛlɛ k'a la ko n'o tɛ n'a y'o jɛ ko maa tɔw bɛ taa k'i to o kosɔn ko an ka nangarabaya fara an da sira kan o la ka karamɔgɔ bɛɛ fo ka kamaka bɛɛ fo ko bɛɛ ni ko an ye baroda sigi laïcité n'o ye kusaya ye an ye baroda sigi kusaya kan bi kuma de bɛ yen min kuma cayalen don Mali silamɛw dɔw n'o ye wabiyalakaw ye Mali silamɛ bɛɛ tɛ y'a dɔn n'i ye Mali silamɛ yɛrɛ jate ko kɛmɛ sigi la Mali den kɛmɛ sigi la ko 95 ko o de ye silamɛ ye 95 in o kɔni o jate in bɔ kuma mɛn na bi m'an bila ka jate fɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ silamɛya kɔnɔ bi ne ni ɲɔgɔnna caman bɔra o b'a jira ko 95 in ko fiɲɛba de b'o jate in na ko jate in bɛnnen tɛ bilen nka an ka jate bɔ ni o ye o kɛmɛ sarada 95 o ye min ye silamɛ ye o 95 n'i y'o fana kɛmɛ segi
o mugan wabiya tɛ mugan bɔ o la o tɔ bɛɛ ye taasira kɔrɔ ye silamɛya taasira fɔlɔ min donna o tɔ bɛɛ o ye n'o ye kɔlɔsitigiw ye olu yɛrɛ ka o tɔnbolo sigilen ko lideri religieux n'o ye lideriw ye o bɛɛ ye o de ye nka wabiyaw bɛ ka ko k'a kɛ laïcité ye mɔgɔ tɔ ninnu ko ka laïcité bɔ a la n'o ye kusaya ye mɔgɔ tɔ ninnu ma sɔn o ma fiyewu mɔgɔ tɔ ninnu ko jamana in ko a ka ɲi kusaya de la bawo an ka dugu minnu bɛ yen n'olu tobira diyagoya la ani minnu yɛrɛ tobira an nana n'a ka fɛn ye an daraw la a ka kuma fɔcogo fɛ an bɛ don a la walima min ni silamɛ dɔ sigira o y'o ka taabolo ye k'o kanu ka don a la i b'a ye o taabolo o mɔgɔ o mɔgɔ bɛ silamɛya la Mali la yan silamɛya taabolo kɔrɔ in de y'o bɛɛ don silamɛya la wa somaw ani laadakɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen olu de kɛra olu jatigi ye donc olu y'a dɔn k'a fɔ ko u nana sigi minnu cɛla ni kusaya kun tɛ u ka ko la sigi in kun de diya sigi in kun de mɛn ka nin bi sɔrɔ wa jama min donna a la olu kun tɛ don a la kosɔn olu ko olu bɛ kusaya de la k'o ye manden jamanaw taabolo kɔrɔ ye k'olu ka silamɛya yɛrɛ u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ o de kan ka fanga sɔrɔ o de kan i bɛna dugu la tile gantiri fɛ n'a fɔra k'i ye mɔri ye dugutigi tɛ ko baasi ju tigɛ dugu la n'o bonya ma da i kan ka alimami kɛ dugu maaba filanan ye fo ka na alimami yɛrɛ bila dugutigi ye yɔrɔ dɔw la o de kɛra kusaya in kan o la bi ni o wabiyaw nana olu minnu yɛrɛ Mali silamɛ la ni y'a Mali silamɛ sigi 100 ye olu tɛ mugan bɔ olu de nana ko tɔ 80 k'o bɛɛ ka sɔn olu ta ma wa tɔ 80 n'u ma sɔn olu ta ma olu tɛ silamɛ ye jango an yɛrɛ minnu bɛ yen n'an ye kɛmɛtu ye an minnu bɛ yen n'an bɛ laada siraw kan an yɛrɛ de man kan ye jamana in kɔnɔ wa an kumakan man kan mɛn n'i y'o kuma jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ k'a fɔ ko ka kusaya kɛlɛ n'o ye laïcité ye ko a kana kɛ jamana in kɔnɔ fiyewu i bɛna ɲini ka danfara ɲini u ni minnu bɛ kungo kɔnɔ ni marifa b'u bolo i bɛna lajɛ yali danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko danfara tɛ yen danfara t'u ni ɲɔgɔn cɛ bawo minnu bɛ kungo kɔnɔ olu ko k'olu ye marifa ta de ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye ko ka bɔ naani Mali sariya ko sariya min b'an bolo n'o ye an ka constitution ye k'o ye mɔgɔ yɛrɛ de ka labɛnnen ye donc k'o tɛ bɛn Ala fɛ yen ko min bɛ kuranɛ kɔnɔ ko k'a kɛ o ye olu ka kɛlɛ b'o nɔfɛ wabiya minnu bɛ an bolo yan Bamakɔ yan n'olu b'a la k'u tɛ jɛn ni laïcité ye o kuma kelen de b'u da ko kiri bɛ ka tigɛ ni kafiri sariya de ye o la kuranɛ sariya u b'a fɛ o de ka na i b'a ye k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye i bɛna dɔn k'u bɛɛ ye kelen ye cogo di san 2012 n'o ye 2012 ye kungo kɔnɔma ninnu u nana ka jamana duguba caman minɛ tuma min na k'an ka kanbɛn duguba caman minɛ tuma min na u kɔkɔrɔdonba minnu sɔrɔla Bamakɔ yan n'u kumana olu b'u laminɛ o de filɛ wabiyalaka ninnu ye u kumakanw bɛ yen hali sisan u ma dogo bawo u y'a kɛ bɔlɔlɔw kan u ma dogo yɛrɛ bawo don kosɔn u t'a dɔn k'a fɔ ko jamana nantigiw bɛna fanga sɔrɔ cogo si la nka bi
bɛɛmɔ ala ni bɛɛmɔ barika kaba bɛɛmɔ barika kosɔn ani damanba yɛrɛ a ka sebaya kosɔn bi an ka natigiw u ye se sɔrɔ ka fanga sɔrɔ u n'u ka ala kan o la bisa olu de b'a fɛ ka kuma u ko kunun kuma u y'o min fɔ k'u b'o ladogo ni laïcité ko kɛlɛli ye walima kusoya kɛlɛli ni maa min y'a lajɛ an ka duguba dɔw minɛnen u nana ala ka sariya sigi n'o ye kuranɛ sariya ye ko u ka ala u ye mɔgɔw senw tigɛ ye u ye mɔgɔw bolow tigɛ ye u ye mɔgɔw bugɔ ye u ye lajabali sugu bɛɛ da mɔgɔw kan ye an ka alimamiw sɔrɔla yan bi o alimami minnu b'a la ko ka kusaya ko k'o kɛlɛ k'o tɛ ala ta ye olu sɔrɔla yan k'u y'o min kɛ ko barika bɛ don jamana in denw na ko barika bɛ don jamana na u y'an badenw senw tigɛli min kɛ k'an ka foro jɛnni min kɛ k'an ka baganw cɛli min kɛ ka taa n'u ye ka t'u feere ko min kɛra ko barika bɛ don faso in na olu de bɛ yen bi ko ka kusaya bɔ yen ni kungokɔnɔma ninnu olu ye marifa ta k'u tɛ kusaya fɛ ninnu yɛrɛ bɛ ka mikoro ta k'u t'a fɛ i b'a ye k'a fɔ ko ninnu fila bɛɛ ye kelen ye nka yanga ninnu nin tuma in na olu ka kusaya kɛlɛ k'a don ba la k'a don fanga la mun bɛ ka u bila a la mun de bɛ ka na n'a ye mɔgɔ kan k'i yɛrɛ ɲininka o la kosɛbɛ kusaya ma don jamana in kurundu la bi mun de kosɔn ninnu wulilen bɛ k'u jɔ bi y'a dɔn u wulilen bɛ ka taa don tɔn min kɔrɔ o ye limama de ye mali alimamiw ka tɔn n'o ye ɲɛbaaw ka tɔn ye tɔn min sigira jamana kɔnɔ ko alimami bɛ k'i yɛrɛ ye o kɔnɔ ka i yɛrɛ ɲɛfɔ u taa mɛ don yen de k'a fɔ ko u tɛ jɛ ni kusaya ye n'o ye laïcité ye o jadisi minnu nana an y'a ye u ye alimami dɔw da k'olu kantigɛ dugu caman na mali kɔrɔ a b'a fɛ u ye dugu minnu minɛ u ye alimamiw da k'u kantigɛ ye u ma alimamiw to yen fiyewu mun na o alimamiw n'u tɛ taabolo kelen fɛ nka ni alimami tɔn ye n'o ye limama ye an b'u ka lɛtiri kelen f'u ye k'a sɛbɛn k'a bila ka taa hali k'a bila ka taa ale jamana telesoba la n'o ORTM ye ko a ka kalan mɔgɔw k'a mɛn k'a fɔ ko ka alimamiw ye fagali min kɛ jadisiw fɛ a ma bɛn o ma an ma lɛtiri mɛn an m'a ye n'a bɛ yen mɔgɔ maa bɛ mɔgɔ min bolo o tigi bɛ se ka na n'a ye nka nin tuma in na ne kɔni bɛ k'a fɔ m'a ye m'a mɛn alimamiw kantigɛra jadisiw fɛ minnu ko k'olu nakun ye ala ka sariya bolikun ye an ka jamana kɔnɔ ye limama mɔgɔw an b'u kumakan mɛn o limama in n'i y'o ta k'o lajɛ o tɔn in ta k'a lajɛ o fana ɲɛmɔgɔw ye jɔnniw ye i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛɛ ye o wabiya kelen ninnu de ye olu de bɛ limama ɲɛmɔgɔya la ale misiri kɔnɔ alimamiko kɛlɛ minnu bɛ yen olu de ka tiɲɛfɔbaliya bɛ a la bawo misiri dɔ ta kɛra Bagaji kɔnɔna se la yan o misiritigi o kɛn bɛ k'o misiri jɔ a ka du de kɔnɔ alimami i ye a bolo minɛ don min na bawo u ka bɛnkan ye misiri tigɛ wabiya misiri bolo minɛ misiri tɛ alimami y'a bolo bila don min na misiri kɔnɔmɔgɔw y'u plɛn ko alimami bɔra u ka bɛnkan kɔnɔ a ye janfa kɛ donc a t'u seli bilen u y'o mankan ta ka taa limama na limama ma se ka tiɲɛ fɔ la bi
parce que limama ɲɛmɔgɔ bɛɛ wabiyaw ye bon olu tun b'a fɛ ka misiri ta o taji la k'a kɛ wabiya misiri dɔ de misiritigi y'a ka misiri sama ka bɔ limama de kɔnɔ limama tɔn kɔnɔ ka sɔrɔ ka koɲɛ di misiri kɔnɔmɔgɔw ma a ye maa min ka d'a ye a y'o sigi kɛra Bagajikɔrɔna se la yan o tɛ ko mɛnnenba ye dugulenw b'o kalama yan o limama in wabiya tɔn de don a ɲɛmaa bɛɛ wabiya maa maa ɲi bɛ kolokara kɔnɔ a bɛɛ wabiyaw de ye u b'a fɛ ka don o tɔn in de kɔrɔ o tɔn in min yɛrɛ ye conférence kɛ kɔsa in na kusaya k'u t'a fɛ ka gwara ɲɛnama kɛ fɔ ka bɛ gwara kɛ n'o conférence ye k'a fɔ ko kusaya k'u t'a fɛ y'a dɔn a don u ye dɔ fɔ kɛmɛtiw fɛnɛ ma nka min kumana kɛmɛtiw ka don ni ye min ka kuma mɛn o ye hakilima ye bawo diinɛ in gɛnna ka bɔ jamana wɛrɛw kan cogo min na o b'o kalama wa diinɛ in gɛnna ka bɔ jamana wɛrɛw kan ka sababu kɛ diinɛ in ma taa kɛ hɛrɛ o tigiw ma a ye de fɔ a taara kɛ badenya fara ni sinji fara de olu ma ye a ye Espagne fɔ a taara kɛ badenya fara ni sinji fara olu de ma ye Mali la bi a kɛmɛ o badenya fara n'o sinji fara de ye an ka maloforow bɛ u tɛ se ka tiɲɛ kɔngɔ bɛ mɔgɔw la u y'an ka misiw bɛɛ sonya ka taa n'a ye k'a kɛ an ka foro jɛnna sugu taa siraw tigɛra mɔgɔw la mobiliw jɛnna ni mɔgɔw ye kɛnɛ sugu bɛɛ kɛra ni diinɛ in tɔgɔ ye wa ale ɲɛ b'a la wulikajɔ min filɛ nin ye an ka segin an yɛrɛ ma siga si t'a la a bɛ don malidenw kunkolo la ka sɔrɔ diinɛ in mana nin bɛnkanni kɛlɛ ninnu kun tɛ anw fɛ yan i ye kɛlɛ o kɛlɛ mɛn anw fɛ yan diinɛ de nana n'a bɛɛ ye fɔlɔ tuma minnu tun bɛ yen ni kɛlɛw tun bɛ yen mɔgɔw bɛ taa bɛn ɲɔgɔn ka dugu kan k'u lajɔnya silamɛya de nana n'a ye ko jɔn minɛ ka t'u di arabuw ma silamɛya de nana n'a ye anw fɛ yan ni Wagadugu silamɛya nana ben Wagadugu kan n'o tɛ kɛlɛ foyi foyi tun tɛ anw fɛ yan silamɛya nana don Wagadugu o tuma de Soso Nangi n'o ye Sumaworo Kante ale ko in bɛ cogo min na ko an ka fara ɲɔgɔn kan o waliko de natɔ filɛ nin ye ka na don an ka masalakaw n'o ye Wagadugu faamaw ye k'u y'an janfa ka se k'a yɛrɛ minɛ u ye fanga sɔrɔ yen waati min na ni u ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ ka don silamɛya la u ye Wagadugu tanga yɛrɛ kɛ u ye almoravidiw bɔ Marɔku ka na Wagadugu ci Sumaworo siranna min ye a fɔlɔl'o la a doni fɔlɔ a degun fɔlɔ Wagadugu masalakaw yɛrɛ de y'o sɔrɔ ka sɔrɔ ka nkalon caman tigɛ ko sa dɛ a donna ta a bɔra ta o kelen o de nana kɛ sababu ye ka mankan don ka kɛlɛ don jamana in kɔnɔ kɛlɛ foyi foyi tun tɛ yan bɛn dɔrɔn de tun bɛ yan maa tɛ taa ben maa kan foyi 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 fɔ ka bɛnw tun bɛ yen tigiw tun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ maralen tun don mɔgɔw bolo komi n'a fɔ bi Mali maralen bɛ dɔw bolo ni dugu dɔ wulila ka taa bin dugu dɔ kan o kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ jan faamaw bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ min kan ka kiri cogo min na min kan ka ɲangi cogo min na k'o kɛ ten o de tun bɛ yan fɔlɔ o la bɛnkanni kun tɛ yan nka kabi suraka nana Wagadugu n'o ye silamɛw ye fɔ bi an ka dugukolo ma lafiya bilen maa si kelen ma se ka mara kɛ yan bilen kɛra bɛnkanni o bɛnkanni ye o la ka sɔrɔ silamɛya ma se yan o bɛnkanni kun tɛ yan fɔ faso den ka bɔ a ka dɔfɔ kalama dɔfɔ de ye sɔrɔ ye n'i bɔra i ka dɔfɔ kalama i ye lafiya sɔrɔ sira minnu fɛ kunun i bɛ diyagoya k'o siraw ta i ye tɔɔrɔ sɔrɔ sira minnu fɛ kunun i bɛ diyagoya k'o siraw bila wa anw ka yan tɔɔrɔ a sɔrɔla silamɛya de fɛ kunun wa bi o tɔɔrɔ kelen de bɛ anw da la kuma y'an sɔrɔ yen o la o limama mɔgɔ ninnu
wabiyaw de ye limama in ɲɛmɔgɔ ye wa olu de b'a fɛ ka na u wabiya ɲɔgɔnw n'o ye jadisi ninnu ye olu dɛsɛra ka kɛnɛ min kɛ olu dɛsɛra ka se min sɔrɔ ni muru ye ka dɛsɛra ka se min sɔrɔ ni marifa ye ninnu b'a fɛ ka n'o se de minɛ ka di n'u dabara ye mun na bawo tuma min na fanga tun bɛ jadisiw la kungo kɔnɔ o tuma na u caman ye kɛnɛkan caman caman fɔ u caman ye duguci kuma caman fɔ ale kun t'a dogo dɔw y'u ta fɔ telew la n y'o dɔ fɔ médiaw la n y'o dɔ fɔ sisan o conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye an fa ye Usumani ye Madani Ajara ale yɛrɛ ko k'olu ye wari fara ɲɔgɔn kan ale ka tɔn ko ka nantigiw dɛmɛ n'a ye n'o ye sɔrɔsiw ye olu y'a fɔ u ka o conseil kɔnɔ ye ko o conseil mɔgɔw ka wariw bɔ ka fara ɲɔgɔn kan walasa u bɛ se ka nantigiw dɛmɛ ko mɔgɔw sɔrɔla o conseil kɔnɔ ye ko ni maa o maa ye jamana faamaw dɛmɛ ko ka jadisi ninnu kɛlɛ ko ka terroriste ninnu kɛlɛ k'o ye kɛlen ka silamɛya dɛmɛ ka kafiriya dɛmɛ silamɛya kan k'o ye kɛlen ka kafiri dɛmɛ silamɛ kan o fɔbaw olu bɛ yen o conseil kɔnɔ ye wa maa wɛrɛ tɛ wabiya ninnu kɔ an b'a fɔ an fa ye Ajara ye a k'u tɔgɔ fɔ sa u fanga banna o se banna u ka minɛ u ni min ka kan u ka kɛ a minnu y'a kumaw fɔ réseau kan u kumakanw sɔrɔlen don a sera sa fanga k'a jɔ a jɔyɔrɔ la k'u minɛ u ni min ka kan k'o kɛ ko se de t'u ye dɛ ko ɲɔ tɛ ko dalilu min bɛ ninnu bolo lahara ko dalilu t'olu bolo yan dɛ wa ni se b'u ye k'u yɛrɛ kan ka ninnu ta si de kɛ dɛ o kumakan caman b'u nɔ na u dogolen tɛ o la o tigilamaw olu b'a dɔn k'u k'o kumakan ninnu k'olu bɛ yen wa jamanadenw tulo y'a mɛn jamana marabaaw y'a mɛn wa mɔgɔw ma ɲinɛ a kɔ mun bɛ se ka olu kisi u k'o walejugu n'o kumakanjugu ninnu kɔlɔlɔ ma o ɲangili ma mun bɛ se k'olu kisi o ma o de ye kusaya ka bɔ jamana kɔnɔ a ka kɛ silamɛ jamana ye komi n'a fɔ marifa tara min kama a ka k'o ye n'o kɛra olu yɛrɛ de bɛ tila ka kɛ mɔgɔbaw ye olu yɛrɛ de bɛ se ka kɛ maa wasolenw ye o tuma na u y'o fɔ o don na ka sababu kɛ ŋaniya jugu min kun kɔnɔ ka se jamanaden tɔw ma u b'o ŋaniya juguw waleya nka olu y'o kɛwale jugu min kɛ ka faso janfa o ɲangili min kan ka k'u la u sera o de ye o la u ka kuma b'o de nɔfɛ o la ninnu ka an tɛ jɛ ni laïcité ye ala kɛlɛtɔ don silamɛya kɛlɛtɔ don foyi foyi tɛ n'u y'o damadɛmɛ ko minnu kɛ ka tɛmɛ o damadɛmɛ kuma minnu kɛ ka tɛmɛ ni yɛrɛkun ɲini tɛ y'a dɔn ko alimamiba dɔ yɛrɛ ko mɔgɔw b'a fɛ ka diɲɛ mara ko k'o minɛ ala la ko ka diɲɛ mara n'i ye nin kuma in lajɛ ni maa min yɛrɛ tɛ ko yɛrɛ kalama nin kuma in bɛ don i kunkolo la nka n'i bɛ ko kalama fitinin n'i y'a miiri k'a fɔ ko ala min bɛ ka fɔ k'a bɛ ka fɔ ni damagaya nata de ye k'a fɔ ko damaga de don i b'i miiri bawo an kɔni n ko ala in tɛ damaga ye bawo ni kuma min bɛ ka fɔ maa si tɛ se ka damaga ka se fitinin min la dafɛsi tɛ se ka damaga ka se fitinin foyi foyi min damaga ka se la o dafɛsi tɛ yen nka n'a fɔra ko mɔgɔw b'a fɛ ka diɲɛ mara minɛ ala la donc o la i bɛna ala in yɛrɛ jateminɛ sisan an yɛrɛ ɲɔgɔnna mɔgɔ dɔ de don wa walima fɛn sugu jumɛn de don a bɛ maa kɔnɔna fili donc olu de bɛ yen ka nin jinɛmɔrɔya kan ninnu fɔ n b'a nu la kuma minnu tɛ faamu fiyewu k'o don miriden hakili la ko bɛ miriden muruti ni o ye damaga ye mɔgɔ da
amanula itinya ni finya samanite inu mina doro iko sibaya mina damagala no labana muna ino nyefo ni kana ta yimine o toy doro iko se mina damagala ino nyefo ni kongo yɛrɛ yimine o toy ndo iko sibaya mina damagala ola damaga ka se fitinini ama dɔgɔya ka kɛ fiti ye walima fitinini danfɛji se k'o minɛ damaga la n'i y'o minɛtɔ ye fɛn fɛn na o tɛ damaga ye o ye fɛn dɔ de ye min y'i yɛrɛ kɛ damaga ye ka sɔrɔ a tɛ ka tɔgɔ duman da yɛrɛ la ka talaku k'a yɛrɛ kunna ka sɔrɔ o tɛ fiyewu o la a sera sa o alimami ninnu k'o discours sugu ninnu kalanni dabila ko ɲɛna ko denmisɛnninw bɛ ho ta o la dɛ denmisɛnninw bɛ ho ta o la dɛ o k'o dabila pewu o la n'i ye nin kɔrɔfɔ ninnu n'i ye ninnu ni bila ka ɲɛfɔli minnu kɛ n'i y'olu ta k'o jateminɛ donc i bɛna ye k'a fɔ ko ni mɔgɔ fanba ye yɛrɛɲinina de ye olu yɛrɛkun ka sɔrɔ ni jamana bɛ to dingɛ kɔnɔ o ka kɛ quoi ninnu fanba y'o de ye ka taa arabu jagaw minɛ k'u bɛn'u faso ci bɛɛ m'o tiɲɛtabaw wulila o tɛ se ka kɛ bilen nka n'u ko laïcité ko de ye bɛ ka dangari diinɛ na nka an b'u hakili jigin dɔɔni mali la yan mali ekɔliso si tɛ yen ekɔliso publique la ko misiri pilasi tɛ ekɔliso min kɔnɔ o tɛ yen mali dɔgɔtɔrɔsoba si tɛ yen ko misiri pilasi tɛ dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ o tɛ yen hali dɔgɔtɔrɔso mankanw o min yɛrɛ mali sariya yɛrɛ o bɛ mali sariya yɛrɛ sɔsɔ o bɛ laïcité sariya sɔsɔ nka laïcité jɛnna ni o ye k'o kɛ mali la yan an ka kɛ a fɔra ko bɛɛ k'i ta kɛ misiri taara jɔ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ maa ma fɛn fɔ a taara jɔ ekɔlisow kɔnɔ maa ma fɛn fɔ nka an bɛnbaw ka jazalikɛyɔrɔ tɛ yen dɛ hali n'a sɔrɔ ko faso ni bulonda o baarakɛbaw kɛrɛ tun ye o yɛrɛ janfa minnu tun bɛ an ka laadakɔrɔ siraw kan olu fanba tun ye an ka laadakɔrɔ janfa hali n'a sɔrɔ k'o de tun bɛ yen baw yɛrɛ maloya n'a ye nka kelen-kelennin minnu b'a janfa olu ka jibɔnyɔrɔ tɛ yen diinɛ da tɛ silamɛya yan kerecɛnya bɛ yan egilizi tɛ mali dɔgɔtɔrɔso si kɔnɔ egilizi tɛ mali ekɔliso si kɔnɔ ne kɔni m'a ye ɲɛna fɔlɔ m'a mɛn o la an baden ninnu ko n'u bɛ kuma u k'u miiri dɔɔni laïcité turula o conseil o min bɛ yen o sigira a b'a da don jamana kunkan kuma na laïcité jurula o conseil de sera ka président wuli yan o conseil de sera ka président ka coup d'état kɛ président la yan laïcité tɔgɔ la i bɛ ka o dɔ ye ATT y'o dɔ ye ka tila k'a fɔ ko olu tun t'o tigiw dɔn k'olu tun ye hɔrɔn ye laïcité tɔgɔ la o conseil sera ka mali premier ministre wuli ka bɔ premier ministre la yan olu ye hakili jingu ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni laïcité tun bɛ fɛn bali tun bɛ fɛn tiɲɛ diinɛ ye ninnu tun ye fɛnw ye diinɛ tun man ka se ka minnu kɛ mali kɔnɔ yan o kosaya kelen o de jurula an ka misiriw mankan bɛ bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i ka banabaatɔ gɛlɛn dalen u bɛna kuleya kunna u b'u ka mikorow dayɛlɛ fan bɛɛ fɛ ale tuma minnu tɛ seli waati ye u bɛ mikorow ta k'u bɛ wajuli la a laïcité de y'o kɛ jamana in kɔnɔ yan olu kɔni tun ye hakili jigiw ye
nga k'a fɔ ko jamana in a dɔ la n'a y'a sɔrɔ k'u bɛ ka siran anw kɛmɛtiw de ye minnu bɛ lɛsi togo kuma na n'a y'a sɔrɔ k'u bɛ ka siran anw kamakaw de ye an b'a f'u ye k'u kana siran ko n'u ka boli kun y'anw ko ye k'u kana boli bon n ye siran kun fila de kun dɔ de f'u la u ye kuma minnu fɔ histoire kanu rattraper bawo ni kungo kɔnɔ banna ni kɛlɛ banna kungo kɔnɔ a bɛ don so kɔnɔ minnu ye cɛnni fɛɛrɛw tigɛ cɛnnikanw fɔ u ka kumakanw bɛ yen olu bɛ minɛ n'a y'a sɔrɔ k'u ka siran o ye o kɔni foyi t'o bali o bɛ kɛ nka n'u ka siran kun ye an kamakaw ko ye ayi u kana siran ni kɛmɛtiw ye fanga sɔrɔ se sɔrɔ don o don yɔrɔ don o don kɛmɛti bɛ ka caya nka n'a cayara ka tɛmɛ nin kan 95% min b'u bolo hali n'anw ye 40% sɔrɔ ni kɛmɛti ye 40% sɔrɔ an b'a ɲini jamana yɛrɛ de fɛ ni maa 5 farala ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ko ka kɛ misiri ye jamana yɛrɛ de ka nafolo bɔ a nafolo kana bɔ arabu kun arabu ka n'u ka taabolo don u la u bɛ taabolo min fɛ u k'o kɛ ten arabu kana na foyi f'u ye k'u ka min kɛ n'o bɛna kɛ faso ci sira ye jamana kana sɔn mɔ ni maa 5 farala ɲɔgɔn kan k'u bɛ misiri jɔ jamana yɛrɛ ka nafolo bɔ k'a jɔ awɔ n'anw m'an jogo la an b'o de fɔ komi n'a fɔ an bɛnbaw delila k'o kɛ cogo min na misiri fɔlɔ minnu jɔra anw y'u jɔ ka taa don a bɔgɔw la k'a bɔgɔw nɔɔni k'a sɔrɔ an tɛ seli an bɛnbaw y'o kɛ yan k'a sɔrɔ u tɛ seli k'a jɔ ka di alimamiw ma wa n'anw ye fanga sɔrɔ o kelen don an b'a nafolo bɔ an kun k'a jɔ nka kɛmɛtiw bɛ ka na cogo min na u ka alimami dɔ ye min fɔ k'a fɔ ko bɛɛ ma taa sira kelen ye silamɛya gɛn ka bɔ yɔrɔ caman na n'a ye indi jate ka espoir jate wa o kelen don dɛ n'o jɔrɔkun ye o ye u kana jɔrɔ jɔrɔ t'a ɲɛ hami t'a ɲɛ kɛmɛtiw bɛɛ ka na an bɛ ka na ni fanga min ye siga si t'a la an di muru ta an di tama ta an di maa kɛlɛ an di maa nɛni awɔ an bɛ kuma ni dɔnni de ye dɔnni sebaaya an b'o de di farafindenw ma k'a fɔ farafindenw ye k'u ka da u yɛrɛ la k'a fɔ ko alijinɛ min bɛ ka fɔ silamɛw fɛ ni arabuw fɛ n'a y'a sɔrɔ ko tiɲɛ kun don anw da ye arabuw bolo bi dubayi an balimamusow bo bɛ ka k'u da kɔnɔ ye lagosi sugu bɛ ka da farafin ka ye libiya u ye farafin siri k'a don juru la k'a feere libiya kɔsa in na kɔni arabu jamana ka Tunisie u ye farafinde ko bɛ da farafinde ka ye o tɛ kalo 3 bɔ fɔlɔ o la anw bɛ ka t'u fɛ yen an tɛ ka taa k'u k'an sɔn dɛ an bɛ ka taa baara de kɛ k'a sara minɛ walima an yɛrɛ tɛmɛ dɔrɔn d'u fɛ yen ka taa tubabu la u ma sɔn an n'u k'o hɛrɛ fitinin sɔrɔ dugukolo sanfɛ yan u bɛ ka belebeleba min fɔ k'o bɛ saya kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ ko tiɲɛ kun don k'u yɛrɛ da maa la u kun tɛ sɔn anw ka don a la fiyewu an n'an kun y'an dura kun kan u kun tɛ sɔn an ka don a la saudiya farafin i bɛ san 100 kɛ ye i bɛ yɛlɛma ko 7 kɛ ye u t'u ka nationalité d'i ma i bɛ séjour de sara wa ni i surunyana u ka nationalité sɔrɔli sariyaw la kurundiw n'i sera k'olu dafa u bɛ nkalon dɔ da i la k'i minɛ k'i kɛ wo la k'i gɛn an bɛɛ lajɛrɛlen b'o kalama o la anw ni arabu tɛ se tɛ hɛrɛ ye fitinin ye fiyewu k'u b'a di anw ma o la an ka hɛrɛ foyi tɛ nin na mɔgɔ b'i miiri k'a fɔ ko wayi ni arabu nana silamɛya fɔ yan u tɛ ka na wari minɛ anw bolo f'u bɛ ka na wari de don a la ka misiriw jɔ ka d'a ma yɛlɛ olu ka nafa biɲɛ b'o la an b'a fɔ o tigi ye ko silamɛya la a fɔlen de don ko n'i ye nafolo sɔrɔ i ka taa ni dɔ ye magan ko ni eji se kɛr'i ye k'i ka taa magan ko ka taa eji u ka soba la o de sababu la
an bɛmakɛ dɔ n'o ye Kanku Bala ye fɔcogo wɛrɛ la Kanku Musa an ka masakɛ Manden masa dɔ o y'an ka Manden foroba sanu cɛ k'a di arabuw ma Ɲizɔn ni Jugusɔn ka taa a di arabuw ma Makan fo ka sanu dajigin diɲɛ fan bɛɛ ka taa k'a bɛ taa arabu ka dangu la ko bawo ko arabu ka ala ko n'i ye fɛn sɔrɔ k'i kan ka taa ye an ka jamana kotigiw n'o ye jamana minisiriw ye an ka jamana kantigiw n'o ye jamanatigiw ye olu b'an ka jamana nafolo cɛ u bɛ taa Eji san o san Mali bɛ miliyari hakɛ min don Eji la ɲinɛnda ko miliyari 60 ni dɔɔnin o ye min bɛ taa directement mais indirectement min bɛ taa o sen t'o la min bɛ tilen ka don o kunna ani min bɛ don o kunna cogoya wɛrɛ la o tɛ kelen ye bon maa o maa bɛ taa maa 10,000 ni kɔ in na a kelen kelen bɛɛ natɔ bɛ kɔlɔsiniw san ka na a kelen kelen bɛɛ natɔ bɛ maganjalaniw san ka na a kelen kelen bɛɛ natɔ bɛ gɛbajɔniw san ka na ka na balimaw sama la u bɛ min don o la o ka ca kosɛbɛ n'i y'o wariw fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ t'i jɔ fɔ miliyari 70 bɔɲɔngo la mais an ka 60 in ta o min ye direct ye o miliyari 60 bɛ se ka usine joli jɔ Mali la a b'a ye ko kabako dan don u bɛna misiri minnu jɔ yan ka jaga minnu di yan u bɛna misiri minnu jɔ yan ka jaga minnu di yan a tɛ tɛmɛ miliyari 1 kan sinon a t'o bɔ yɛrɛ miliyari 60 tɛ tɛmɛ miliyari 1 kan n'o tɛ a t'o bɔ yɛrɛ o la jago tɔnɔba de don o bɛ jago de la an kɔ kan fo an k'o faamu wa a ɲɛ ti dɔn n'a ɲɛ ma fɔ o la k'a fɔ ko diinɛ in ko lahara o ma fɔ n'o mago tɛ lahara la n'o yɛrɛ fɛ farafin yɛrɛ man ka seli i ka seli yɛrɛ baraji tɛ minɛ i bɛ taa janɛmɛ de la farafin tɛ dɔwɛrɛ ni jɔn tɛ u y'an dɔn ni o de ye wa u b'an kɛ o de ye o la ko anw kamakaw an ko an badenw ma an baden silamɛw ma kusaya o min y'a to silamɛya ye fanga sɔrɔ yan kusaya o min ye a to an mɛnna ɲɔgɔn kan kabi kabi jamana in kɛra jamana ye k'a fɔra ko République du Mali n'o ye Mali kanbɛ ye kusaya in bɛ Mali sigikan na o la Mali sigili kundu la kusaya in b'a la o la bisa malidenw bɔr'u yɛrɛ kalama maliden fanba bɛ ka bɔ diinɛ in na o tɛ kisaya o t'a bɔ tumaya la dɛ o t'a bɔ kumaya la dɛ o la an b'an badenw wele k'an ka jamana faamaw wele wulikajɔ min bɛ ninnu fɛ u k'a lajɛ dɔrɔn maa minnu bɛ kuma na an tɛ jɛ ni laïcité an tɛ jɛ n'a ye jɔnniw don Mali faamaw b'u dɔn ka ban ni min ka kan sa u ka f'u ye komi a fɔra ko an ka kala ta o kala ta la ko awɔ walima ayi hakili la o jaabi ma na kɛ min ye o bɛ bɛɛ bɔ o kala ta in yɛrɛ ma kɛ k'a fɔ ko kusaya ka to Mali sigili kan na walima kusaya ka bɔ a la ayi constitution kɔrɔ min bɛ yen min kɛra 91 ani kura min bɛna sigi san 2023 la 2023 k'an ka ɲɛna ta o fila ni ɲɔgɔn cɛ komi ka kɔrɔ IBK ko k'a b'a yɛlɛma dɔw bɔra ko an tɛ an banna walima an tɛ a banna hakili la wulikajɔw kɛra a bilala ye ni zena ta ko kala de bilala an kɔrɔ an k'a ta an ka ɲɛna ta fila la o la kusaya ko kuma hakili la o yɛrɛ kuma tɛmɛna ka ban o la ka bɛɛ fo n tun b'a fɛ ka kuma kunkurunin min fɔ aw ka kalanden don Bala Jara ka bɛɛ fo ko bɛɛ ni ko ka kamaka bɛɛ fo a tɔgɔ la wa k'a fɔ kamaka bɛɛ ye kalata min bɛna kɛ bɛɛ y'i ka tata dɔn
on me award ita bawo ni beka ye mama ko tubabu no te tubabu ye ba soro ka bile atete ko ka ba fale o masaka fale ibe ka ko ka ba fale o masaka fale ba jira ka fo kwa ni fale ni de kaka ola ni nun nana kana dangoro kwa nga kalata anga fo ko awo ni yoro minnu bala ni olu kan ka dila kura ye an n'an ɲɛsin olu ma k'olu dila la k'aw fo ka bɛɛ fo i tɔgɔ la ka bɛɛ fo i jamu na ko hotep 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 c fo c